bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an dun kan olu de filɛ nin ye. Honorable Karim Keita a ye dɛmɛɲɔgɔnya wale ta ka ɲɛsin Carrefour des Jeunes ma ni forage ladilanni musakaw tali ye. A kolomokarili baaraw sigira sen kan sibiri don. Walasa ka Bamako sigida sanuya ni ka fɛrɛ ka cɛɲa, Bamako meriba a ye tile 3 ta o baaraw kama. Saniya in baarakɛminɛw a dira a baarakɛlaw ma jumadon. O de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔni min bɛna walawalali caman kaw ye aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. An ka laseli tɛmɛnen na an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔba a Seydi Cherif Usmane Madani Hayidara a bɛ taamala Burkina Faso kɔnɔ jumadon u taara seli jaradugu misiri de kɔnɔ u bɔlen yen nɔ u y'u kunda misiri wɛrɛ kan misiri min ni a baaraw ladilanni bɛ sen na Bobo yɛrɛ julaso o ansaru fɛ ka labanna ka taa foli bila yen diinɛ ɲɛmɔgɔw ani ladalako ɲɛmɔgɔw la Mokhtar Bagayogo Lutu Sidibe a bɛ lase an ma Moussa Fomba de fait an ka ɲɛjɔw ka sɔrɔ leona. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, Mali Silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛma a Seyida Cherif Usmane Madani Hayidara. Silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Usmane Madani Hayidara bɛ Burkina Faso dugubala Bobo Julaso a donnen Bobo Julaso jumado février kalo tile 17 karamɔgɔ Hayidara a n'a ka jama sɔgɔmada yanfanw fɛ baaraw bolodara cogo min na olu filɛ. N'a ma ɲa k'a fɔ silamaya diinɛ ni ani nafolo o de bɛ don a da fɛ. Bobo Julaso ansaruw kɛnbɛ ka baaraba dɔ boloda ka misiri jɔ Ala kama fi sabilila misiri min sangaso 2 ni dugumana. Karamɔgɔ Hayidara n'a ka jama u taar'u ɲɛda o kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛn ni juma seli yɛrɛ ye Bobo Julaso kɔnɔ misiri min bɛ wele ko Jaradugu misiri Jɛnɛpula. Karamɔgɔ Hayidara ani silamɛw jɛra ka juma seli o misiri kɔnɔ. Burkina Faso jamana kɔnɔ silamɛw ka tɔn min bɛ yen ni u k'a ma ko communauté musulmane Bobo Julaso kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna. Karamɔgɔ Hayidara a taara i ɲɛda diinɛ ɲɛmɔgɔw ka ye ni ka dugawudenw kɛ ɲɔgɔn ye. Wulatile yanfan fɛ karamɔgɔ Hayidara a n'a ka jama bila kɛra u ɲɛ ka bɔ ɲɛ dɔw boloda maa minnu bɛ Bobo Julaso kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw la ani ladala ɲɛma minnu bɛ Bobo Julaso. Karamɔgɔ Hayidara taara i ɲɛda olu kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a Seyida Cherif Usmane Madani Hayidara a ka Burkina Faso jamana taali a bɛ kunjɛ ka bɛn ni février kalo tile 28 ye san 2017. Taama min senfɛ Burkina Faso duguba caman bɛ yen a sen na se ka t'i ɲɛda silamɛw kan ni ka dugawudon kɛ u ye jango basigi fana o bɛ se ka sabati Burkina Faso jamana kɔnɔ. Jisɔrɔ sira belebele funo ko a ma ko forage o ladilanna Carrefour des Jeunes na Ala ni Honorable Karim Keita sababu la nafoloko nasira fɛ Mali ministre min ni o ka caw bɛnnen don denmisɛnninw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma a tile di don ale de kun ye ɲɛmaa ye kɛnɛ kan Amadou Kamara Samba Traoré Cherifla Jabarani so tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ ka sɔrɔlenw na. Ministre min ka ca bɛnnen bɛ denmisɛnninw ani u ka ladamu koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Ministre de la jeunesse et de la construction citoyenne n'a ɲi ministre ye Amadou Koita ye a ye laɲini dɔ kɛ k'a ta ka ɲɛsin Carrefour des Jeunes baarakɛlaw ma a n'a dafɛmɔgɔw n'o ye jiko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji ɲuman. Bon Bamakɔ kura ministre bɔra k'a ɲɛfɔ ye cogo min na a tɛ tɛmɛ nin kan mɔgɔ min ne yɛrɛ bila kan n'o Honorable Karim Keita ye donc ko n ka na a nɔlabila kɛ yan ka baara in le fait que ministre y'a ani hakilina in ta comme an y'a fɔ cogo min na mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ bila ɲɛmɔgɔya la mais hakilinaw u tɛ hakilinaw sɔrɔ k'a fɔ k'u b'a kɛ. Nin kun y'ale ka hakilina tɛ nin kun b'a ka hami kɔnɔna la ka dɔn k'a fɔ Carrefour des Jeunes kɔnɔna la ko kulonkɛ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na k'a fɔ ko jiko ntanya bi bɛɛ b'a dɔn jiko fana bɛ gɛlɛya min na a ye nin hakilina in ta k'a da donc Ala y'a latigɛ bi nin kɛra an bɛ ministre Goyita yɛrɛ fɔ a ka hakilina na n'ale kuma na hakilina in ta k'a fɔ sababu kun tɛ sɔrɔ k'a kɛ mɔgɔ min hakilina ta an b'o de fo kosɛbɛ k'o waleɲuman dɔn ka Carrefour directrice fana fo parce que kabini ko in daminɛna a wulila ka jɔ a ko la donc ni foli bɛ kan ka tɛngu mɔgɔ la an b'a tɛngu ministre Goyita yɛrɛ la donc k'a ni ce a ka nin hakilina na ka a y'a dabɔ ŋaniya min kama Ala ka ŋaniya sabati Ala ka a kɔfale hɛrɛ la. O kadara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Carrefour des Jeunes ka sanga ni a ɲɛmɔgɔw ka laɲini n'u ka wulikajɔ ka tɛmɛ n'u ka ministre ye u y'a laɲini Honorable Karim Keita fɛ a k'u dɛmɛ jiko la ni ka forage belebele sen ka d'u ma. Ka tila ka foli kɛ tuguni
i b'a dɔn Carrefour des jeunes président de la République Ibrahima Keita ka yɛrɛma kɔnɔna na ale min hakilina ni miirina ye ka condition créer jeunes bɛ se ka u ka promotion ani u ka épanouissement bɛ se ka kɛ cogo min na o de senfɛ gouvernement ye $200 ɲɔgɔn na bila département de la jeunesse ka bolo kan pour que ka se ka rénovation kɛ Carrefour des jeunes na i y'a ye étage bɛ ka jɔ nka problème min tun b'an da la Carrefour des jeunes na o ye jiko problème ye ji tun tɛ yen nɔ min bɛ o tɛ bɔli kɛ o hamina de tun b'an na département na ne an balimakɛ honorable Karim Keita a kɛlen ka kuma mɛn k'a fɔ ko an miirina hami ye ka ji ko ɲɛɲini Carrefour kɔnɔ a m'o bila dangilida la a wulila ka entreprise dɔ ɲini u kana forage ba dɔ sen grand diamètre k'a fɔ ko ale ye jeune ye ale ye malien ye bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don jamana kɔnɔ donc ni jiko min bɛ yen nɔ ale se ye nin de n'o ye ka forage d'a ma i b'a dɔn ji ye balo gulonnen bɛ ji de la maa min ye ji d'i ma a ma fɛn t'u ye donc nisɔndiya an tun b'o de kɔnɔ bi an nana o forage de inauguration kɛ ka foli lasegin an balimakɛ Karim Keita ma a ye baara min kɛ nin ye jamana na n'an bɛɛ y'an jɔyɔrɔ ni fa n'an bɛɛ ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko an mana an fanga fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka dɔndɔni kɛ jamana ye an hakilina ye Mali min ye o Mali bɛ sɔrɔ donc ni baara min kɛra nin ye baara ɲuman de ye Ala yɛrɛ ko ne maa ye ɲuman kɛ an ka wale ɲuman dɔn n'an y'o dɔn o b'a to maa caman b'a kɛ donc an nana wale ɲuman de dɔn ka tila k'a fɔ fana forage min senna ni Ala sɔnna a ma an b'a minɛ cogo ɲɛ sabula a dira ŋaniya min kama di cogo ka fisa ni i bɛ min di ye a dira ni ŋaniya ɲuman de a dira ni jeunesse kanu de a dira ni Mali kanu de a dira ni Mali développement kanu de ni Ala sɔnna a ma fana n y'a ɲini directrice nationale de Carrefour des jeunes fɛ ani directeur national de la jeunesse ani ne yɛrɛ ni Ala sɔnna a ma forage ni an b'a minɛ cogo ɲɛ pour que maa o maa bɛna Carrefour la jiko kana kɛ problème ye bilen. O hokumu kɔnɔ an b'a yirɛ la k'a fɔ ko nin baaraba in n'a kɛra ka sababu ɲuman kɛ ministre a ka laɲini ye ka ta ka ɲɛsin honorable Karim Keita ma n'o fana y'a kanu ka Mali denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Carrefour des jeunes baarakɛlaw k'u dɛmɛ ji ɲuman sɔrɔli la ka sababu kɛ jiko gɛlɛya min tun bɛ nin yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen in na ni denmisɛnw daga wɔrɔba don ministre ka fara ko labɛnbagaw u bɛɛ lajɛlen y'a ɲini Carrefour des jeunes ɲɛmaayaso maaw fɛ u ka u hakili to nin forage in na yaasa sigidalamɔgɔw ka fara olu baarakɛlaw kan u bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ nin forage in na ji ɲuman sɔrɔli taasira fɛ. walasa ka Bamakɔ sigida furan ka saniya ni ka jɛya dunanw olu ka se ka u ɲɛ jɔyɔrɔ k'a ye Bamakɔ meriba ani a dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen u ye tile 3 ta a baaraw bɛɛ lajɛlen kama février kalo tile 17 ka taa bila a tile 19 na furani baaraw olu bɛna kɛya ka Bamakɔ sigidaw bɛɛ lajɛlen la saniya ni ka jɛya a baaraw nun donna meriba yɛrɛ de kɔnɔna na jumadon an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherifila Jabani so tɔgɔ la Isuf Kulubali Seydou Ɲare an ka wasɔrɔlenw lajɛ. An ka jamana kelen kɔni ka kunkɔrɔta sɔrɔ ka kɛ ni farafinnagun ani faransi ka tɛgɛdu ɲɔgɔnma kɛnɛ sigilen ye anw fɛ yan o siraw de fɛ walasa ni ko o mankutu ɲumanw banba min ye Bamakɔ marabolo ɲɛmaasoba ani adamabaga jɛkulu y'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ kɛ sababu ye o ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnlenw sigi sen kan walasa ni ka saniyaw matarafa Mali faaba kɔnɔna na o de kama min ye minɛnduw ye o y'o ta ni ka di jɛkuluw ma walasa u ka se k'o bolo don nin saniya baara in na. Ni kɛnɛ in kan maa minnu bɛ k'a fɔ o wasa donna nin baarakɛminɛnw na ani marabolo ɲɛmaabaw o bɛɛ lajɛlen y'o ka dantigɛliw kɛ. N'i ko silamɛya i ko jɛlenya donc na anw musow welel'o kɔnɔ ka ijima mɔgɔw wele o kɔnɔna na donc o ye anw ka baara ye ka kɔrɔ anw degelen b'o baara la an b'o baara kɛ la an ka président ba n'o ye Cheikh Mohamed Makiba ye o ka baara de do ka kɔrɔ ale bɛ nin baara kelen de kan ka kɛ o kuma na ni Adama Sangare y'an wele n'o ye district maire ba ye n'o y'anw wele k'an ka na o kuma anw nana an nisɔndiyalen nana wa an bɛna baara k'a kɔnɔ fana wa an b'a yira Adama Sangare la fana k'a fɔ ijima musow ani ijima cɛw an wulilen do k'an jɔ wa an bɛ baara in kɛ fana fo ka s'a dan na. Ala barika la an y'an lamɛn sumu in kɔnɔ Bamakɔ sira ka saniya kosɛbɛ nɔgɔ dɔw bɔra yɔrɔ dɔw la mɔgɔ tun t'a dɔn ko nɔgɔ ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ yen donc an y'a jateminɛ k'a fɔ donc Bamakɔ bɛ se ka jɛya donc comme Bamakɔ bɛ se ka jɛya an ka mɔgɔw wele a bɛ daminɛ anw yɛrɛ maire la anw ye élu ye o de la maire 6 bɛɛ tun bɛ yan ani gouverneur ani ministre ale tun kan ka ONG AGIR président n'o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ furumuso ye Madame Keita Aminata Mayiga an ye parrainage d'a ma ka d'a kan ale sababu de y'a to organisation ɲɛna an bolo kosɛbɛ assainissement ɲɛna an bolo Afrique France la
donc a ye ministre de l'assainissement bila ka na a kana a représenter walasa an ka se ka baara in kɛ an y'a ye k'a fɔ Bamako jɛra sommet kɔnɔ donc n'a jɛra sommet kɔnɔ an k'an jija a ka continuer a ma kɛ sommet kama parce que Bamako kan ka saniya de kuma bɛɛ an ko Bamako la coquette ça veut dire que ko kɛbali tɛ a bɛ se ka kɛ jɔn fɛ Bamakokaw Bamako cɛw Bamako musow Bamako denmisɛnninw. Cérémonie de lancement yi ne kɔni nisɔndiyalen don parce que a bɛna dɔ fara Bamako jɛya kan le district ma to kɔfɛ kuma se an n'u y'a baara bɛɛ kɛ ne yɛrɛ mɛna k'u sɔrɔ u ba kan sanjikɔrɔ wɔsi de tɛ dɔn n'o tɛ ɲamantonbaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ u ni u ye voirie bila ka caman k'a la donc ne bɛ ala deli ala ka nin kɛ Bamakɔ bolo jɛya ye bɛɛ ka faamuya Bamakɔ ka faamuya k'a fɔ ko an bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ Bamakɔkaw yɛrɛ bɛ kɔsɔn bɛ fɔlɔ ni dugu jɛra dɔ bɛ bɔ bana na kɛnɛya bɛ na ni kɛnɛya nana mɔgɔ bɛ lafiya. An ka saniya kotigi ka ciden min bɛ kɛnɛ kan o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara sabatili bɛ tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw de fɛ. Pour que nin hakilina ka sabati baarakɛyɔrɔ kelen man k'i hakilina to nin ko la i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ sanfɛmɔgɔ dugumamɔgɔ c'est vrai bɛɛ de jɔyɔrɔ ka bon a la n'i ko ŋaniya dɔ b'i la ni dɛmɛbaga t'i la a bɛ da sira la i y'a fɔ cogo min na il faut un suivi pour que o suivi in ka se ka kɛ bɛɛ de bɛ impliqué bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ jouer k'a daminɛ ɲama bɔli du kɔnɔ ka se ɲamaminɛ kɔnɔ ka bɔ ɲamaminɛ kɔnɔ ka se dépôt de transit la ka bɔ dépôt de transit la ka se ka kɛ décharge finale la donc o tɛ mɔgɔ kelen ka baara ye il faut k'an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo o sira an ka ɲɔgɔn faamuya bɛɛ k'i impliqué ni bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ne kan ka min kɛ ni n y'o kɛ o kɔrɔ a tɛ bloqué minnu kan k'a ta ka taa n'a ye décharge la olu tɛ bloqué donc ça demande l'implication de tout le monde. Ni de b'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ min tigɛlen bɛ Bamakɔ marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ n'a bɛ t'i gun san 2030 la ni y'o ŋaniya dɔ talen de ye i n'a fɔ o ka gansow b'a fɔ cogoya min Bamakɔ ka sanuya bɛɛ lajɛlen k'i sen don a la. Mali cakɛda min ka cɛw bɛnnen don kuranko ɲɛnabɔli ma Énergie du Mali ka sanga ni u ka lapasajɛkulu SILSEM u ka san 2 sɔrɔli ye u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw u ka san 2 in kɔnɔna na u sera ka laɲini minnu sɔrɔ u yɛrɛw ye Madetu Jalo Seydou Ɲare Sherifila Jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ an ka ɲɛmadu ka sɔrɔlenw fɛ. Cakɛda min bɛ Mali kɔnɔ min ɲɛsinen no kuranko ma Énergie du Mali o baarakɛlaw lapasali jɛkulu n'a bɛ f'a ma ko SILSEM o ka baaraw n'u donni kɔfɛ san 2 u ye kunnafoni di kɛnɛ belebele sigi sen kan walasa ka se ka kunnafonidilaw ladɔnniya u ye baara minnu kɛ ani u kan ka minnu kɛ donna nataw la lapasali jɛkulu in a sigila sen kan walasa ka baarakɛlaw lakana k'u ka hakɛw segin u ma walasa u bɛ se ka baara kɛ kɛcogo ɲuman na ani bɛn ni kelenya kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'olu ye lapasali jɛkulu sabanan ne EDMSA kɔnɔ u ka san 2 kunbɛn ni ɲɛɲɛli baaraw la kunnafoni di kɛnɛ in sigila o de kadara kɔnɔ. Conférence de presse in kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o walasa baara min kɛra an k'an kɔfilɛ ka baara lajɛ n'a sɔrɔ dɔ kan ka fara baara kan n'a sɔrɔ a kan ka taa niveau min na donc a kɛ kun de y'o ye. Baara bolodalen caman de bɛ parce que société kɔnɔ plan de carrière t'a kɔnɔ fo ka plan de carrière kɛ salaire minnu bɛ yen aw yɛrɛ b'a dɔn salaire nin ye a ka dɔgɔ parce que ni mɔgɔ min tɛ EDM kɔnɔna la n'a fɔra ko EDM kɔnɔna mɔgɔ parce que o salaire yɛrɛ tɛ yen nɔ donc baara in o fana bolodalen bɛ baara in na donc baara in tɔ ka ca kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ baara ɲɛnama ma kɛ fɔlɔ an kɔni an bɛ kɛlɛ min na sisan bon o ye leadership ko kɛlɛ de ye fɔlɔ mais baara tɔbaden de bɛ kɔfɛ weleweledakan min bɛ ne bolo k'o ɲɛsin énergie baarakɛlaw ma hali bi énergie baarakɛlaw u k'u hakili sigi u k'u a bila u kunna k'a fɔ an tɛ mɔgɔ kɔ an b'olu yɛrɛ de ye n'i y'a ye an ye nin kɛ an y'a kɛ walasa olu ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na u ka fɛn minnu b'u bolo kɔnɔ u bɛ se ka kana cogo min na olu ka sabati kɔnɔna la a welekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin u ma o de ye u k'u hakili sigi an tɛ mɔgɔ kɔ donc an b'olu yɛrɛ de ye.
wulikajɔw kɔnɔna la lapasali jɛkulu in sera ka nɔbɔ u ka laɲini minnu na o dɔw bɛ tali kɛ yɛlɛma doni u ka sarakow la u ka baarakɛlaw tɔgɔ sɛbɛnni amo la ani degeden minnu kun bɛ EDMSA kɔnɔ n'olu kun ka dɔnniw kanguruyalen don nka n'u kun m'u yɛrɛma ten olu fɛnɛ caman taara baarakɛyɔrɔ in fɛ k'u bila baara la ni ka sara jɔ u ye kalo kalo ninnu ye laɲini dɔw ye u bolo sera ka da minnu kan san 2 kɔnɔ. Mali jagokɛla minnu ni olu bɛ bɔ ni sɛw ani jɛgɛw ye kɔkan kana feere an ka jamana kɔnɔ yan nɔ olu ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu u ye kɛnɛ belebele dɔ sigi sen kan gɛlɛya min ni u b'a sɔrɔ sɛw donitɔla ka bɔ kɔkan kana n'a ye Mali jamana kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ olu ye kunnafonidilaw ye kɛnɛ in ka ɲɛmɔgɔya o tun bɛ honorable Umar Mariko de bolo Usman Sowore Mohamed Sidibe an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni maaw ka fɔ la k'a fɔ a bɛ wagati bɔ jamana ɲɛmaaw kelen bɛ ka sariya sen dɔ ta k'a ɲɛsin u ma n'o ye arrêté numéro 1651 n'o sariya sen bɛ ka kɛ sababu ye k'u bari u ka bɔ ni sɛ ye jamana kɔ kan ka don n'a ye jamana kɔnɔ o kadara de kɔnɔ u ye kunnafonidi kɛnɛ in sigi sen kan k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka mafilɛli kɛ kokura sariya sen na jamana ka nafa kama ani jamanadenw ka hɛrɛ kama. Bon an ka ni sɔgɔmada lajɛ kun caman t'a la kun kelen b'a la dɔrɔn jamana de kelen don ka sɛbɛnw de ta min b'an bali sɛ feere la ka sɛ nati ka bɔ kɔfɛ donc an tɛ ma dɔwɛrɛ ɲini dɛ ka se ka sariya sɛbɛn ninnu wuli walima ka se ka bɔ da kɔni ka anw ye pour que an bɛ se k'an ka baara kɛ sɛ baara kɔnɔna na cogo min na o kɔni de ye bi conférence bi assemblée yɛrɛ kunba yɛrɛ. Oui bon u y'o fɔ wagati min na ko u ye arrêté ta sɛ banako kama an ye baara jɔ a waati mɔgɔ si tun tɛ ka na ni sɛ ye parce que n'olu ye jamanadenw ka kɛnɛya laɲini diyagoya don an fana ko o laɲiniw nɔfɛ mais sɛbana tɛ bilen grippe aviaire ko a nɔgɔyalen don donc maintenant an taara kun min na hali sisan u kɛlen don ka arrêté ninnu to yen nɔ wulikajɔ caman kɛ k'a sababu kɛ salon 31 wagati salon sini 31 wagati u y'an ka sɛ dɔw minɛ o sɛw minɛlen an wulila an taara se fo ministre de commerce ma min y'an bɛɛ yɛrɛ ye avec le directeur de la DNCC an masalala an bila ka taga k'an ka taga an ni FIFA mɔgɔw ka taga ɲɔgɔn fɛ minnu ye yan sɛ maralaw ye an taara an n'u sigira an kumana mais an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ kuma kɔnɔna na conflit d'intérêt de don olu tɛ ka ɲini ka avancer an fana bɛ k'a ɲini cogo bɛɛ la pour que u bɛ se ka dayɛlɛ an ye an ka se ka na ni sɛ ye mais olu kɔni y'a laɲini dɔrɔn importation yɛrɛ ka jɔ. Maaba caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ labɛnnen in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la parti sadi wasadenw ka se k'u ka dɛmɛ don jɛkulu in ma. Bon collectif ye ne wele de ko n kana kuma kanu ka lajɛ ka da kan gɛlɛya min b'u kan sɛ marala minnu bɛ sɛ sugu ta ka bɔ jamana wɛrɛ kan ka na alors donc u y'an wele ka na ka da kan sɛbɛnw de bɛ bɔla sɛbɛn furaw de bɛ bɔla minnu tɛ sariya ye dɛ sariyaw tɛ nka ministres de b'a lajɛ ka sɛbɛn dɔ bɔ k'a fɔ nin man ka kɛ nin man ka kɛ nin man ka kɛ donc u y'a fɔ sariya ninnu bɔra cogoya min na fɔlɔ kɛra ko walasa u kana se ka na ni sɛ banabagatɔw ye grippe aviaire ko kuma fɔra waati la bon o ko banna sisan kɛra k'a fɔ k'u kana na ni banabagatɔw ye u ka yɔrɔ la o tuma o kuma bɛ nkalontigɛra dɔɔni u nana kana fɔ tugun ko ni sɛ taara ka bɔ jamana kɔ kan ka na ko an ka mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ yan ka sɛ mara yan ko k'olu tɛna na sɛ sɔrɔ k'olu ka sɛ tɛna na feere ko an dun kan ka min kɛ an kan ka barika don an ka jamana kɔnɔfɛnw de la an ka jamana ka baarakɛlaw ka baara kɛ o tuma an yɛrɛ ka an ka baara kɛ n'aw ka baara don n'i y'o fɔ ne kɔni ɲɛna o bɛ diya ne ye o tuma denmisɛnninw k'u cɛsiri kɛ u k'u cɛsiri anw yɛrɛ fana se ye min ye an fana b'o yira waatiw ni waatiw kɔnɔna na donc o tuma u yɛrɛ k'u cɛsiri dɛ mɔgɔ an bɛɛ de ye maliyɛn ye an bɛ baara kɛ sariya de kɔnɔ sariya ka kan fantan kan cogo min na a ka kan faama kan o cogo la sariya yɛrɛ kan ka juguya faama ma ka tɛmɛ fantan kan sabu e b'a si dɔn e taara ka bila kunna na n'u y'u sigi k'u bolo o sen kan ni an bɛ an sigi an bolo an sen kan a bɛna kɛ mun ye. Kunnafonidi kɛnɛ in sen fɛ faamayaw bɛ a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u kan ka mafilɛli kɛ u ka sariya senw na ka ɲɛsin ni sɛ baara in ma bari sabula ka da kan sariya sen b'u bolo n'o ye arrêté 1652 ni o ka laɲini ye ka ba don jamana kɔnɔ sɛ baarali la o kelen labaarali tɛna se ka jamanadenw wasa sɛko ta fan fɛ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ ɲɛfɔli k'an ye bi kibaruyaw la an ka sɔrɔlenw lajɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu banbulambulalamatigi ni u k'u ma ko ONUC
u ye Kolowari jamana bila araba ka dugu jɛ alamusa la kɛlɛcɛ laban minnu kun bɛ yen olu ye minɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka Kolowari jamana bila juin kalo tile 30 o bɛ taa se kuma o kuma o b'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ONUC a maa kelen tɛ Kolowari jamana kan bawo Kolowari maa ɲɛmaw ka fɔ la ani diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maa ɲɛmaw basigi o bira ka sabati Kolowari jamana kɔnɔ jɛkulu laban min ye Kolowari jamana bila araba su ka dugu jɛ alamusa la o kun ye Togo jamana denw de wa u taatɔ ma kɛ ginda ye u sina k'u dɛn ka jamana bila dugukulaman jenje maa tɔni min dora Kolowari jamana dugukolo ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies baarakɛlaw la o ye maaw de ye minnu kan k'u ɲɛsin u ka baarakɛ yɔrɔw minnu kun bɛ Kolowari dugukolo kan olu datuguli fɛɛrɛw olu bɛn'o de sigi sen kan ka bɛn ni juin kalo tile 30 ye n'o dafara bɛɛ b'i yɛrɛ ta an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2003 de maa min na ni tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ la Laurent Kudu Gbagbo ale min kun ye jamana ɲɛmaa ye o don ani Buwake Mamurutilen jɛkulu ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Guillaume Soro n'a nɔfɛmaw ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ONUC donna Kolowari jamana kɔnɔ ka bɛn ni o de ye a y'a sɔrɔ Kolowari tigɛmɛ 2 ye fa kelen ye Buwake ye ni Nganaganɲaka yanfan fɛ fan dɔ o bi daminɛ Yamusokoro la ka yɛlɛ ka taa Worodugu yanfan fɛ Laurent Kudu Gbagbo jamana ɲɛmaakɔrɔ ale kɔni bɔra dama a kun gɛndɛ ka danaya da diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ONUC in kan ka sabu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2010 ni san 2011 kuma min na ni ONUC farala Faransi jamana kan ka Alassane Dramane Ouattara dɛmɛ Alassane Dramane Ouattara min ni diɲɛ seleke naani setigi jamanaw bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ kalata min kɛra tako 2nan ani jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ni ɲɔgɔn cɛ ko sebaya ye Alassane Dramane Ouattara ye ni o ma bɛn Gbagbo ni a nɔfɛmaw ma diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ONUC a ma ɲa min kɔ a y'o kɛ bawo a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la a jarala k'a fɔ maa min ye sebaya ta a y'o dɛmɛ banfula bulalamatigiw kun bɛ t'u jɔ maa 7000 de la Kolowari dugukolo kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité y'a jira k'a fɔ bibi in na lakana sabatilen don Kolowari jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamanakuntigi kalata min ni o kɛra san 2015 ni o ye mandat 2nan nɔgɔya Alassane Dramane Ouattara ye k'o kɛra bɛn ani basigi kɔnɔ k'o b'a jira k'a fɔ olu ka basigili jɛkulu taa kuma sera Maroc ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ la farafinde tunganataba 500 ɲɔgɔn na sera ka kogobolo kɛɲɛ ni ka don Espagne dugukolo kan maa minnu don u tigɛlen kun don a ka fɔ u ka do de wa u ye kɛɲɛ kɛ ka don kogobolo min lalen don ni nɛgɛjɔlɔkɔmisɛnnin ye n'a kundala o ye mɛtiri 6 ye ani dugu cɛ u y'o pɔcɔ wale kelen k'o sago ka don bebe na dugu min ni o bɛ Espagne jamana daminɛ na Ceuta o don bɛ ye Maroc jamana dugu laban min bɛ wele ko Melilla o maaw lakana tigilamaw u y'olu kɛɲɛ ko in kɔni kɛra a ye maa caman kɔnɔ wa ka sabu kɛ kɔsada in na Maroc jamana ni nazarala tɔnba Union Européenne kun gɛngun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ gwɛlɛya dɔ da la nazarala tɔnba Union Européenne y'a jira k'a fɔ cakɛɲɔgɔnya min bɛ Maroc jamana ni nazarala tɔnba Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛ jiridenko nasira kan sɛnɛko nasira kan ani mɔniko nasira kan ko yɔrɔ dɔ bɛ yen olu b'a fɛ o sen ka bɔ o bɛnkan la o tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye yɔrɔ bɛ min wele ko Sahara Occidental minnu kɛmɛ ka mugu ni kisɛ ta Maroc dugukolo kan ka jira k'a fɔ u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ni Maroc jamana furadama diɲɛ dɛni a ye n'a bɛ ka yɔrɔ jate a ka yɔrɔ dɔ ye n'o kun kɛra sababu ye yɛrɛ k'a bɔ farafinna tɔnba Union Africaine kɔnɔ don min na a bɛ wele ko Organisation de l'Unité Africaine OUA n'a kɔsadanama in na a seginna ka don o yɔrɔ in nɔfɛ dɔ ko de ye Maroc jamana ni nazarala tɔnba Union Européenne bila ɲɔgɔn na nazarala tɔnba Union Européenne k'a fɔ ko Maroc ko yɔrɔ in bɔ a la bɛnkan kɔnɔ Maroc b'a ye i n'a fɔ nazarala tɔnba Union Européenne kɛtɔ don ka dɛmɛ don wale kelen ka mamurutilen jɛkulu ye min kalen ka don ko Sahara Occidental ka kɛ a dama jamana ye k'o dɛmɛ Maroc dun y'a jira u la k'a fɔ ni u y'a lajɛ ka bɛnkan min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jiridenko ta fa ni mɔniko ta fa k'a ko sulusa la k'u tiɲɛna ɲɔgɔn ye a la u k'a dɔn k'a fɔ Maroc jamana a kɛmɛ k'i jɔyɔrɔ fa ka kɛ banaminigalama ye maaw ni cɛncɛn tigɛli cɛ ka don nazarala donda fɛ ni o ye Espagne yanfa ye Ceuta barisabu ka da kan ni ye dugukolo yɛrɛ cogoya lajɛ nazarala ni farafina cɛ yɔrɔ kelenni min bɛ yen ko kɔgɔji tɛ nazarala ni farafina cɛ o ye Maroc yanfa de ye cɛncɛn de bɛ yen n'o t'a tɔw bɛɛ lajɛlen ye kwaji ye wa ale Maroc jamana de fana kɛmɛ k'i jija o cɛncɛn kana in na ni don tɛ ka se ka kɛ Espagne jamana kɔnɔ ka nazarala lasɔrɔ yala Maroc jamana de y'i kalala fili ni k'i murukuru ndakoya k'i ɲɛtugu denmisɛn ninnu ka doni kan walasa nazarala tɔnba Union Européenne ka segin a kɔsawa o ɲininkali tɔ min bɛɛ
Kongo Kinshasa jamana kono kolonel min ko mi wele ko Marcel Lansuru jamana nyama Denis Sassou Nguesso ka fanga kono abedeli ka ke joro batigi ye kerengere ne nyana ukungo amako secrétaire général du conseil national de sécurité jamana lakanani ko o joro batigi dokundu kuna fonu ya yira ka fo afatura kabeni jumadoye Congo Brazzaville surasila ka lapitani zo mimbe ko ingera yende korofo inzoro la ka bo aka lapasaba da avoka maître Yvonne Erika Ibwanga lapasaba ya yira ka fo ale ko imecho mina ale kume kiri block no abeka aka mado lapasa soni aka nega jurugupe oye manga bo ayata minge abenani colonel Marcel Suru furumuso de minzigi me faranzi oya fo ay yala maître eba kalamo ka fo mvuruke mi ndatugule do fanga bolo Congo Brazzaville jamana kono kwa bora ka bi aka kasola akeli kwa le sorola ka lapasali jo o yoro be ka bokiri blo kono ki kunda lapitani zoka mamenani aseraye atara soro aka mba ni oye colonel Marcel Suru ye ko dabama ka wele sera ama ami awla duniya ka fo colonel Marcel Suru sa 2013 ni sa 2014 mamenani aka kiru sigira senga kiru jalatigele jabu ya jira ka fo aka kaso oye shi jago ya bara de ye ukama ko travaux forcés à perpétuité ka sabuke akuma fe ka ko ke komi ngumbi songa jamana dafri colonel Marcel Suru akera jamana nyama Denis Sassou Nguesso masuruna ma kerengere ni nyifo katasi sa 2012 ma sa 2012 menge ani obira ka fo nyongo barsabu kadaka Brazzaville kimi ni abiwile ko mpila mugumara yoro mingumbe ni ofuruna kama chama mbone anina anake nyanguma Congo jamana nyama Denis Sassou Nguesso kenake kasiga sigana taka nyeshi amo okula no kera sababu ye kaka mine kunye ka ke wula afatule le ninye kasula Yanselekena ni toma Nations Unies bolo fara mi nyeshi me demisenia lakanani ma oya yira ka fo akeme ka barabulu dale do sigi singa barabulu dale mi mina ke sababu ye ka demiseni batani nduru nyona mino ndi usomo yara don ni uyere kembe Sudan du Sud jamana kono ka sabu ke shia wuluma manga ye jamana nyama na ka danga ni nyonje manga kunu usomo ugere nyona ame awla donya ka fo ma ba keme nyona demisenu na olu de wajibi yera ka kala umbla do yoru labana kataku do surasiya la ka soro ushima se fo yi ka sabuke ni manga inye jamana nyema anaka danga ni nyonje wala sa unu dema ya ukase ka nyonzoro jansele nani to Nations Unies ka bulufara UNICEF akeme ka chaka nyonya do ani kenyere demenike jakulu dani nyonje ni oye ONG nga ONG nya jira ka fogole ya babe e ka sabuke na kulu tebulo mimi se ka bara no ya abulo misali yala akafola bara minga nga keke meke masala la usera ka biduru dononde ke ka sabuke na fulu ko ndanyai jansele nani to Nations Unies bulufara mi benanya shimbe manga jamana ma degunde umbisimila lima Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés au yajira ka fo Sudan du Sud ka de ma million gele ani ma ba keme duru nyona de ye Sudan du Sud jamana bla kabini manga damene na jamana nyema Salva Kiir ni akadanga Riek Machar ni nyonje sa 2013 wa ma million vla ani ma ba keme fla nyona de fene ye asigiro bla Sudan du Sud jamana kono ninga ta fan wore fe jamana fan wore o de be dan sigi yanga bi bamananga kunnafoni sɔrɔli na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ kɔɲɛmadali la aw k'an bɛn ni ala sɔnn'a ma